G7 kulu sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ karido na Allemagne. Joe Biden ye ŋaniya talen a sira kan min musaka bɛ don dolari miliyari 600 la ne a bɛna jamana sentanw dɛmɛ ka Chine jamana ka baara ɲɔgɔnnaw nɔrɔ bila laseliw kɛ. $200 billion. Luti ka jamakulu l'Amérique jamana kan ye u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni l'Amérique ka kiirisuba ka danatigɛli ye ka dansigi kɛ musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛw la ye. NASA ka satellite fɔlɔ min kun kan ka labila l'Amérique jamana kɔ kan filila karidon sufɛla la ka bɔ Australie jamana kan. Paramount ja Top Gun Maverick ye jafɔlɔya jɔyɔrɔ minɛ dɔgɔkun laban ninnu waati la ni dolari miliyari 1 bi feereliw ye duniya kɔnɔ. Avalanche Colorado équipe ye a ka fɔlɔya jɔyɔrɔ ta ko sabanan kɛ Coupe Stanley Ligue Nationale de Hockey la ne ku tɔgɔ do tariku kɔnɔ ni gagneli ye 2-1 ye Lightning de Tampa Bay kan karidon na.